Nation des mouvements de l'Azawad Sema ye Bamanchi Kulu Marfatigu ye minnu ye Mali fanga kɛlɛ sani u ka u bolo bila bɛnkan gafe la min lawaleyara Algérie jamana kan san 2015 waati la. Laselikɛ sɛbɛn kɔnɔ Sema ye min ci Algérie jamana kɔkanko kotigi Ramtan Lamara ma sibiri tɛmɛnin na ne AFP kunnafoni cakɛda ye a sɔrɔ karidon na u ye a sɛbɛntiya a kɔnɔ k'a fɔ ko u be Algérie jamana ka cɛsiri u ye min kɛ ka bɛn ni basigi ladilani ne a taara fali bolonɔbilala bɛnkan sɛbɛnna ni ye a san 8 ye lakodɔniya kosɛbɛ. A lɛtiri kɔnɔ Sema ye lajɛrɛkɛnɛ teliman sigili jamana kɔnɔ min ka fosi tɛ kɛlɛ nin fɛ laɲiniw kɛ ne mɔgɔ minnu bɛɛ lajɛlen kun farala ɲɔgɔn kan ka bɛn ni baara ninnu lawaliya a waati kɔnɔna na. Lɛtiri ni a yirala k'a fɔ ko a signera ni Algabas Ag Intala n'ale ɲɛmɔgɔba ye tɔgɔ ye. Sema ye a yira kunnafoni laseli sɛbɛn kɔnɔ min bilala jumadon na u ka ɲɛmɔgɔyaso ka tilesila tɔnsigi kɔfɛ min kɛnɛsigi kɛra Kidal k'a fɔ ko laɲini ye lajɛli laban mago labanw de ye yaasa ka a dɔn ni ka sɔrɔ ni ani ba bɛ halisa san 2015 bɛnkan gafe nin kɔnɔ kumaw la. Sema tun ye kofɔli kɛ bɛnkan gafe nin kɔnɔ kumaw bilali sira taabolow fɛgɛyaliw kan. A sabula u ye wele bila a kɔkɔrɔ dɔnbagaw ma ko u ka wuli ka jɔ kɛ yaasa kumaɲɔgɔnya tigɛli fan fila ninnu cɛla la bɛ se ka bali cogoya min na. U ko nin ye nimisa koba de ye ko k'a dɔn k'a fɔ ko bɛnkan ninnu bɛna tiɲɛ k'a sabu kɛ Mali mara fanga minnu tɛmɛra ɲɔgɔn nɔfɛ bɛn ladilanikɛlaw n'o ye Algérie jamana ye duniya dɛmɛbaga kulu ani maa wɛrɛw minnu da donna a bɛn ladilaniw na ka ŋaniya ɲumanbaliya ye ka a kɔnɔ kuma ninnu lawaleya ka lɛtiri ka fɔ la.